kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Boulomafɛn sen filaw ka taa se a sen sababu ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Susɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka seginkow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula
bolomafɛn sen 2 ani sen 3 ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba tagasen ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Agence Dunia Travers Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Baw ni an lamɛnbaa cɛ ani muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye ntɛnɛn ni o ye juillet kalo ale tile 20 ye san 2026
Mamunu sɔgɔlen na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw bɛɛ lajɛlen ko aw ni ɲankuma. Fala ye sefa wari miliyari 900 maliden minnu bɛ kɔ ka b'o de ladon san o san Mali kɔnɔ. Wari in ka se ka kɛ ka Mali yɛrɛ nafa k'olu yɛrɛ fana nafa ka se ka tɔnɔkantɔnɔ sɔrɔ a la min ye tunkarankew ka jɛrɛ filanan in bɛ ka o fɛɛrɛ de tigɛ jɛrɛ min kun cɛra kunna siniko Bamakɔ yan kun cɛra ni dumuniba ye yan'o fana cɛ Seydou nan tun bɛ ka Toguna Motors u taar'u jɛra o yɔrɔ fana kan k'o yɔrɔ lajɛ Seydou nan tun bɛ yɛrɛ sen yira ko in na kosɛbɛ baaraw olu kɛnɛ kan don o don a yɛrɛ tun bɛ yen wa min ye baabu ye fana a sen yira la kosɛbɛ baara kɔni kun cɛra Bangoni Jalakɔrɔji Safo Dabani ale ni Nɔnsɔnbugu Fala ye sira min kan ka bɔ yen y'a dɔn sen ta tɛ tulo kɛ ye dɛ wuli ka ministre bɛ ka taa Israël la ye don o don Fala ye baro kɛlɛtigi b'a la o donc u taara sira lajɛ baara bɛ cogo min sira in sɛgɛnna dɛ Fala ye a ye wuli ko 3 kɛ bila ko 3 kɛ n t'a dɔn sen kɔni ta an ka dugawu kɛ a ka se ka dilan sanji kunbɛli ko fana na ministre tun bɛ bɔlɔn kɔnɔ kunun Fala ye ka taa yɔrɔw lajɛ sa min ye dingɛba minnu bɛ olu labɔli baaraw k'olu sigi sen kan yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min Kulukoro gouverneur ale diminen don Fala ye ko Sirabaga Kasara ko dɔ kɛra la ten ko min ye finitigilakaw ye ko ka ɲangini boloda dugudenw ni kabilatigiw bɛɛ lajɛlen a y'olu wele ale Kulukoro kelen kɔnɔna na sapeur pompier maaw ye minankura sɔrɔ Bugunikaw ka sanu kimɛli baara bɛɛ lajɛlen kun cɛra sa ɲɛfɔli kɛra dugudenw ye Sikasokaw fɛ u bɛ ka maaw kala kibaruya jugu ale ni kibaruya jatigindaw bɛ se ka kisi o ma cogo min na o baaraw bɛ sen na min ye Bamakɔ yan sa City Tour an yɛrɛ ka taa an yɛrɛ ka yɔrɔw lajɛ Fala ye o baara daminɛna sibiridow ni ministre ye ministre yɛrɛ donna mobili kɔnɔ ni o ye bisi ye ka munumunu salo kɛ Bamakɔ kɔnɔna na ka yɔrɔw k'olu lajɛ Kurumokarili Mamu Dafe tun b'a kɛnɛ kan min an yɛrɛ ka ministre Alhamdu Agi Iliyen ministre min bɛ sigida ko kunna Fala ye ka taa se ministre min bɛ dugukolo ko kunna sa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan ni maa mafalenw caman an n'an da don baabu la Coupe du Monde kun cɛra kunungo ni Espagne ka se kelen ani fu ka taa min ye Argentine ale juguya la ballon in ale bi donna kɔnɔrɔ kɔnɔna na Espagne kaw olu fɛ ballon ta in bɛɛ lajɛlen kɛra New York kaw fɛ New Jersey min ye Américains ka ɲɛmaa ye Fala ye a tun bɛ kɛnɛ kan Donald Trump i n'a fɔ a ka mɔgɔw y'a fɔ cogo min a taara kɛnɛ kan a tun b'a fɛ ka Lamini photo ta ni Lamini ye dɛ sɔgɔmada in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnenya ka se k'a bɛn sa min ye Jaba Sidibe ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye Sori Kɛmɛso k'ale fana fo min ye Bayiba ye mairie district kɔnɔna na k'an ka foli bɛ s'a ma ka mairie district baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Fala ye k'a fɔ voirie baarakɛlaw ye mairie kɔnɔ baarajigi waati o ti yɔrɔ fura waati ye dɛ Lansara ni 17h cɛ olu bɛ t'u kɛ bɔlɔn kɔnɔ k'u bɛ yɔrɔ fura u k'a to ni maaw taara so maaw sen mana sumaya an bɛ min ye yɔrɔ tɔw la a bɛ kɛ ten de nka ka na siraba waati min yɛrɛ la mɔgɔ bɛ ka jigin k'u bɛ so sira ɲini u k'o waati bɔ yɔrɔ fura na yɔrɔ fura ye sɔgɔmada joona walima su araba konjo u k'olu fɛɛrɛw sigi sen kan n'o tɛ an ye dɔw ye tile 2 in na dugu kɔnɔ a bɛ dɔ fara mucazi kan Amadu Gasama an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Siriman Bacili monsieur le maire k'a fana fo Cɔrɔnɔ Umar Asidalo Jalafarakaw ka maire n'o o ye Seydou Sako ye k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn député ka député n'o ye Ilias Gure Douanza député k'an ka foli bɛ s'a ma Fala ye min ye Samaya Malamini ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na Ana Jarabiya Fala Keyita bi ani ne yɛrɛ ko yani maa min ka tugu to tobila kɔ to ti dun ka maa min to i b'o k'i taama ɲɔgɔn ye kilisi min daminɛ ye k'u kɔrɔta ye Fala ye o laban bɛ k'u bɔ Mali min ye balakacun ye a y'an ka kɛlɛcɛw sɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min na ale bɛ Burɛ mara la n'o ye Tabirisatikaw ye Fala ye wolomasiri tabaw waati min na maaw yɛrɛ hakilila tigɛlen don kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ k'u ye dan sigi kosɛbɛ Bamajɔni ka walekɛbaaw la Fala ye
ja maa ninnu u bɛɛ lajɛlen ma sako ye wulikajɔ kura u y'o boloda ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma sibiri tɛmɛnen baara in bɛɛ lajɛlen kɛra yɔrɔ min wolomasiri tabaw ka minɛn dɔw de bɔra sa n'o o ye kɔnwa ye ka bɔ anifisiyan fan fɛ k'a bɛ t'i kunda Gawo ka fala ye waati min na u donna Burɛmu masurunan na Bamanjuwale ni ɲɔgɔnwalekɛbaw n'o o ye Jinimu ni FLA ye olu de filɛ ka na jan da u ɲɛ tabirisatikaw fɛ yen Burɛmu ale marabolo kɔnɔna na yan ka di yen ye fala ye min ye kiri kɛra waati ta ye fa bɛɛ lajɛlen kɛra mugukan ye armée a nɔgɔnin fɛ maa ninnu y'a dɔn k'a fɔ ko u tɛ se k'u senfa fala ye u kɔni ye tiɲɛni u y'o kɛ min ye niw ye u ye nibɔ kɛ ko in na kosɛbɛ maaw y'a yira sa k'a fɔ wulikajɔ in senfɛ min ye armée ye kibaruya cu ani pankuru k'u lamini sima kɔrɔ ani si ye Gawo marabolo min ye Burɛmu bɔdaw ye ka taa se fo Azara ni kɔnɔna ma yen bɛɛ lajɛlen min ye Bamanjuwale ni ɲɔgɔnwalekɛbaw kɔni fɛn fɛn y'i senfa fala ye wala in kɛra maa fɛ u ma sɔn a si ka bɔ o waati kelen na min ye avion ye olu ye lingilanga daminɛ sanfɛla la tuguni min ye fa bɛɛ lajɛlen ka fiɲɛ tigɛ kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugu ma olu y'u wasa don kɔnwa la yaasa ale bɛ se ka Gawo sɔrɔ cogo min na baara tɔw kɔ olu kɛ ni olu ye min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye n'o ye Jean Elize Daw ye a ko nin fɛɛrɛ min filɛ nin ye nin ye fɛɛrɛ ɲɛnɛma ye sabula u y'a dɔn k'a fɔ k'u sigilen don ni ko ye komi ni u bɛna u dabali ban nka u kun sigilen tɛ ni min ye fala ye waleya min taara Bamanjuwale ni ɲɔgɔnwalekɛbaw fɛ nin ko in kɔnɔna na n'o o ye maa dabali ban kosɛbɛ marifa tɛ maa min bolo fala ye maa min ko k'a tɛ kɛlɛ kɔnɔ k'o ni kɛnɛ karaba o ma ɲɛ wolomasiri tabaw ka dagatigi kɔni y'o waleya in kɔn jɛkulu minnu bɛ yen u y'o daleya in kɔn nka a ma bali maa la sabula min ye Al-Qaida ale kɛlɛkɛcɛw ni y'olu taabolo de ye o la sa Mali n'a ka dɛmɛjɛkulu n'o ye Rusilakaw ye u ye lamaga kɛ nin ko in na fo ka taa se maa laban ma maa si ma se ka bɔ min ye pick-up ye u ka minɛ marayɔrɔw u ka fɛn fɛn bɛ yen n'o tun b'u bolo dugu in kɔnɔna na sa armée ni a dɛmɛbaaw kɔni o bɛɛ lajɛlen kari drone kɔni olu fana y'u bila u fila ni dɛbɛ la kosɛbɛ tabirisatikaw fɛ yen o waati kelen u ka jɔyɔrɔ belebeleba saba tun bɛ yen ni minɛnw ko maralen n'o kɔnɔ armée ka bataki la o y'a yira sa k'a fɔ ko u y'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni k'o kɛ bugurimugu ye armée b'o wulikajɔ la tuma min na fala ye fan wɛrɛw fana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bamanjuwale ni ɲɔgɔnwalekɛbaw ye u kun kɛlen don ka taa moto dogo karijirakaw olu fɛ yen n'o bɛ Burɛmu marabolo la min ye moto ye taji ye barigonw falen taji la tewu ani motow minnu bɛ carton kɔnɔna na n'olu ma bɔ armée ye tasuma kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan k'a bɛɛ lajɛlen jeni ni pankuru ye Jean Elize Daw ko k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ u k'u hakilina kɛ kelen ye sabula nin wulikajɔ n'a ta bɛɛ min ye armée ye a kɔni ka kɔnwa sira ka don Gawo kɔnɔna na hɛrɛ ani baden na nka halisa ko min ye sɔmi janyani o ka kɛ maaw k'u hakili to u yɛrɛ la basigi ni lafiya tɛ sɔrɔ fiyewu fo dugudenw yɛrɛ fana ka kibaruya jɛlenw di kibaruya min b'a to min ye olu bɛna se k'u ka lakana baara kɛ yaasa olu yɛrɛ dugudenw bɛ se ka kisi cogo min na Jean Elize Daw ko k'a bɛ wolomasiri tabaw fo u n'u dɛmɛbagaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka nin waleya in kunbɛn yaasa min ye dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na tabirisati fala ye e ko a na kɛ dugu ye nin kɔfɛ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa. Ɲɔgɔndan sankuncɛ in na fala ye a baaraw bɛ senna min ye kɛnɛya bankun kan sa denmisɛnnin 9,800 olu ka ɲɔgɔndan bɛ daminɛ bi BT santé n'o ye kɛnɛya hukumu kɔnɔna ye a yɛrɛ sa k'a fɔ denmisɛnninw ka banaw musow ka banaw maa minnu yɛrɛ bɛ sa ni olu ni ninakili banaw bɛ k'olu la ani ka taa se pharmacie ko ma nin bɛɛ lajɛlen denmisɛn minnu bɛ o kalan kɔnɔna sa min ye 9,900 ani 800 ani 40 ye olu de kɔni bɛna ɲɔgɔndan in kɛ 7,700 200 ani 97 o ye musolakaw ye a la kɛnyɛrɛ ye kalanso b'a la cogo min na jamana fana taw bɛ a la o cogoya kelen in na min ye kɛnɛya yɛrɛ bɛɛ ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min ni maa ninnu kɔni ka ɲɔgɔndan in a bɛ tali kɛ o ko ka sabula u mana tila u bɛna kɛ o de ye kalanden 5,000 500 ani 18 o de kɔni bɛ bɛɛ jɛ kɛnɛyaw olu hukumu kɔnɔna na min ye kɛnɛya kɛrɛnkɛrɛnnenw nasiraw ye sa musow ta lasira maa minnu bɛ o ko kalan kɛ o ye 3,800 ale ni 23 ye o kɔnɔ kɛrɛfɛla la sa maa minnu fana bɛ yen n'olu ye na kɛ technicien ye laboratoire kɔnɔna na o ye maa 499 ani 99 ye nin ɲɔgɔndan in bɛ daminɛ bi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ninnu ka kalan san 3 kalan don dɔw y'a kɛ kɛnyɛrɛ ye kalansow la dɔw fana ta ye sanayɛlɛ kalansow ye jamana yɛrɛ tɔgɔ la a yɛrɛ sa ka fɔ sa ko min ye sanko ta ye fala ye san 2025 o kalanden tun ye 10,000 ale ni 122 ye zen ta kɔni ko jama cayara sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye maa caman bɛ bi olu kan ka na ɲɔgɔndan in na ɲɔgɔndan in bɛ kɛ ɲɔgɔndan so 17 o de kɔnɔna na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na kɛnɛya tigilamaw don ninnu de kan ka pikiri kɛ dege fala ye ni ninnu ma so o kɛcogo la ni taara i d'u ma u bɛ joli sira jɛ dɔrɔn ka joli ka ayiwa a y'u dege ka ɲɛ n'an bɔr'o la minisiri 3 olu tun taara min ye siraba min bɛ senna ka bɔ Bankɔnikaw fɛ yen Jalakɔrɔji Safo Dabani ka taa se Ɲɔnsɔnbugukaw fɛ yen ma fala ye ka Bamakɔ munumunu ni sira ye k'a sɔrɔ i ma Bamakɔ dugu cɛ ci o baaraw de bɛ senna lakanako ta na sira fɛ yaasa sira in ka se ka dilan sa ka kɛ goudron ye n'o ye Jalakɔrɔji Safo Dabani ka taa se Nɔnsɔnbugu ma a yirala ka fɔ sa ko baaraw daminɛna min ye an yɛrɛ ka madamu ye n'o o ye Madina Sisoko n'a bɛ Damelakaw ka sigi la fala ye ale tun bɛ kɛnɛ kan sibiri tɛmɛnen min ye baro kɛlɛtigi ye o fana tun b'a kɛnɛ kan minisiri min bɛ yen n'o ye Abdulaye Imran Ture ye dugukoloko minisiri fala ale fana tun bɛ kɛnɛ kan baara in kan ka kɛ cogo di sira in ale bɛ bɔ fo siɲɛ a bɛ bɔ sira 3 de fɛ fala ye kun fɔlɔ o kan ka daminɛ Nɔnsɔnbugu ka n'i yɛrɛ sɔrɔ Kati ale kɔfɔla la k'a ta ye sa Jalakɔrɔji ka se ka na min ye o fana cɛ ci ka na tɛmɛ Safo fɛ sa ka na fo min ye aw ka yɔrɔ tɔgɔ di Bankɔni sira farada o fanfɛla ninnu wala ye nin bɛɛ lajɛlen k'u bɛna nin kɛ goudron ye pewu k'a ban o la sa sira fɔlɔ in min bɛna na ban pewu o kan ka bɔ Kati Bamako Kati Kolokani Jijeni Jema minnu mana na o sira fɛ fala ye ni kamiyɔnbaw don olu kan ka munumunu sira min fɛ sa ka taa Kulukoro sɔrɔ k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ Bamako fɛ Banamba sira ka se ka minɛ n y'a dɔn Jalakɔrɔji Bankɔni ni Safo ta in kɛkun ye o ye Nɔnsɔnbugu fana na tuguni bɔlɔlɔfara wɛrɛ bɛna na dilan ye nka olu ye mɔbili misɛnninw ta olu bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ fo Katikaw fɛ ka olu kɔni bɛ se ka dugu cɛ ci nka e kɔni mana kɛ doniba tala ye sa o i mana kɛ girimanba ye o Bamako kɔni cɛ cili o bɛna na bɔ olu ma minisiri Madina ko baara min filɛ nin ye ko nin baara in ko a bɛ kɛ ka samɛ fana ta dafa ko sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko accident cayara kosɛbɛ min ye mɔbilibatigi ninnu ye fala ye ni n'u bɛnna kɔni i bɛ si Kati de o kɔni ye ka Bamakɔ n'a bannen pewu o kɛrɛfɛ ko maa bɛ yen fala k'o fana sigilen don k'a fɔ ko so bɛna na bɔ sira bɛna na bɔ n ka so kan minisiri Imran ko sariya ye sariya ye dɛ
o la sa maa minnu ka hakɛw jatelen no k'o ban jɛkulu b'ale fɛ yen u ka wuli ka se olu ma nka ka wuli ten dɔrɔn k'a fɔ k'a ka di i ye k'e bɛ wuli k'i jɔ ten k'o tɛ se ka ɲɛ a ko la min ye nin baara in ye sa sefa wari miliyari 22 bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Mali yɛrɛ ka wagane kɔnɔna na o baaraw bɛna sigi o de sen kan kalo 15 o de dilen u ma u ka se ka baara in kɛ nka min ye baara in ye fala ye ko a tɛna se ka tɛmɛ fiyewu kalo 17 kan ko sabula jamana mago b'a la baro kɛlɛtigi ko sa ko nin ko in sigikun bɛɛ lajɛlen sen ka fala ye k'a bɛ tali kɛ jamana lakana yɛrɛ ani ni jamanadenw lakisili baara la fana sabula siraw olu fana ye lakana baara dɔ de ye jamanadenw bolo ko bɛɛ lajɛlen fana ka o dɔn minisiriw y'a yira sa k'a fɔ chantier baarakɛlaw la fala ye k'u kelen kelen bɛɛ bɛ se ka n'a lajɛ waati bɛɛ han sarangana t'a la tuguni dɛ baara de daminɛna don o don k'a bila u kunna olu bɛ se ka n'u lajɛ yaasa baara in a kana jɔ fiyewu samiya ko kuma tɛ se ka f'u ye sabula u bɛnna u bɛɛ lajɛlen kan baara bɛ se ka kɛ min bɛ se ka kɛ nin waati na o ka se ka kɛ wa dugudenw olu kɔrɔtɔlen ka tɛmɛ bɛɛ ka fala ye wa ni nin banna sa fo dugukolo da bɛ gɛlɛya ni gidɔrɔn kɔni dara kɔni dɔ bɛ fara so sɔngɔ kan yen dɛ halisa minisiriw ka o wulikajɔ ko hukumu kɔnɔna na fala ye dingɛba minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ka se ka olu bɔ sa min ye Mariam Tangara ye n'ale bɛ Dumbuyalalakaw ka sigi la minisiri min bɛ saniya yiriwali kuntalajan ani sigida saniyali kunna sa wale ka taa fara Madina Sisoko kan ani Imran Abdulaye Ture olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ sa Sheikh Zayed bɔlɔnba minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ka taa olu lajɛ nka u kuma nisɔndiya han fala ye ko sabula ko baara dira mɔgɔ minnu ma k'u tɛgɛ ka suma olu yɛrɛ kun bolo n'a sɔrɔ ni dingɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ka ban baarakɛlaw fana ko fala ye k'olu bɛ k'a bɔ ko mɔgɔ bɛ ka taa to a kɔnɔ ko n'olu ye yɔrɔ min bɔ ko ni dugu jɛra ko ni e bɛ ka yɔrɔ fura dɔ bɛ k'o nɔgɔ ni e yɛrɛ ka mɔgɔ tɛ yen k'o la kɔlɔsi ko karisa kana nin bɔ yan e bɛ taa bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye dɛ minisiriw kɔni ko k'u ma nisɔndiya dɛ u ma nisɔndiya wa minisiriw yɛrɛ fana kan ka dɔ fara taali de kan kuma bɛɛ parce que n'olu de bɛ ye yen fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a ko la nka n'olu ti ye kuma bɛɛ ni yɛrɛ kun kan ka kɛ yanni samiya de cɛ nin ye baaraw ye baara minnu bɛ kɛ kabini mai ni avril ninnu waati min na dingɛw bɛ se ka bɔ ka bɔgɔw cɛ k'a sɔrɔ ji mana na samiya ji mana o kan n'o tɛ hali olu yɛrɛ bɛ ka bɔgɔ minnu bɔ n'a ma cɛ a bɛ jigin a nɔ na o baara in u y'a yira sa k'a fɔ ko nin sen in ta u k'u jija bɔgɔ foyi kana jigin a kɔnɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ko in bɛ se ka sigi sen kan sabula kunna sini ko fala ye san min nana Kalabankɔrɔ sira kɔni maa si tun tɛ se ka tɛmɛ o fɛ ji ye gidɔrɔn bɛɛ tunu pewu yɔrɔ kɔrɔ kɔni ko fosse yen fosse kɔni o ma bɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka jɛɛrɛ tako filanan baara tun bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ yan baara in daminɛna juillet kalo tile 16 k'a kuncɛ tile 18 min ye Mali Burkina Niger ye olu maaw fana nana lajɛ in kɛnɛ kan yaasa u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na baara kuncɛ la sa yirala k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan maliden minnu bɛ kɔ kan olu k'u tɔgɔla waribana yɔrɔ dɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u b'a fɛ ka yiriwali baaraw k'a fɔ o ma ko guichet unique ko k'o sigi sen kan laɲini fana kɛra sa u ka sɛbɛnko ta nasira la n'u ka kundonnako ta nasira la yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na maliyɛn fɛn bɛɛ bɛ kɔ ka sɔrɔ n'o fana b'a fɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ni hakilina b'u la fala ye ko ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen fana dilan u ye u kun jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye wa k'a ɲini gouvernement fana fɛ fala ye maliden minnu bɛna ka bɔ kɔ kan k'u bɛna baara kɛ gɛrɛntɛ wɛrɛ foyi kana don nin ko in na tuguni a baaraw ka lajɛ a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na joona yaasa malidenw jɔyɔrɔ ka se ka fa nin ko in na ko n'o tɛ san o san maliden minnu bɛ kɔ kan sefa wari miliyari 900 u b'o de bila ka na an ka jamana kɔnɔ nka a caman ye a bɛ taa an bɛɛ lajɛlen ka du de kɔnɔ sisan ko waati min sera miliyari 900 in a ka se ka yɛlɛma ka kɛ iziniw ye ka kɛ baarakɛyɔrɔw ye ka kɛ yɔrɔw ye yɔrɔ min na minnu bɛɛ lajɛlen nafa min ye FIDA laɲini ale sigikun ye o ye marabolow ni sigidaw kibaruyaw la fala ye an bɛ taa Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro gouverneur ale ko nin kalo min salen filɛ nin ye maa 12 sirabaka kasara kɛra o de sata ye Kulukorokaw fɛ yen min ye Elhaji colonel Lamini Kapori Sanogo ye Kulukoro gouverneur a ye mara bolo fara fɛn bɛ Kulukoro kɔnɔna na a y'a bɛɛ lajɛlen wele a ye kintigiw wele ka dugutigiw wele ka kabilatigiw wele ka denmisɛnw wele ka musow wele ka maires wele wa préfets ni sous-préfets fala ye sɔrɔsilaka fɛn bɛɛ bɛ a ka mara kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen wele k'a f'u ɲɛna
ko dɔ kɛra ten dɛ k'u k'u jɔ u jɔyɔrɔ ɲangini minnu fɔra siraba ka sarako la u k'a lawaleya wa min ye bɛnniw fana ye u ka bolikojugu fɛrɛ ka sɔrɔ u la k'a ɲini dugutigilakaw fana fɛ u fana ka maaw lakodɔn nin fɛrɛ minnu sigilen filɛ nin sen kan nin ye ko nɔn tɛ bi Kulukoro sira kalo salen na n'o ye juin kalo ye k'a su cayara gouverneur a ye kuma di mobilitigiw fana ma n'o ye transporteurs ye Layi Jalo ale ko k'a bɛ gouverneur fo nin hakilina in na ko nɔn tɛ ko olu yɛrɛ kɔni ko kɔnɔna gannen don nin ko in na kosɛbɛ ko sabula maa caman ni bɔra nin waati laban in na Kulukoro yɛrɛ marabolo kɔnɔna na a y'a yira sa ko gouvernement ye fɛɛrɛ minnu sigi ka se ka olu dɛmɛ u ka baara la k'a b'u fo la min ye Layi Jalo ye sa a ko gouverneur yɛrɛ k'a b'a fɔ ko sabula tuma o tuma n'u ka wele sera ma a ka dayɛlɛlen don u ye u n'a bɛ kuma nka nin fɛɛrɛ minnu fana tigɛlen filɛ nin ye u ka waatinin d'u ma fɔlɔ u fana ka ɲɛfɔli k'u ka maaw ye sabula olu fana ka jama ka ca kɔmasegi baara Layi Jalo a ko k'u n'o kɛ bɛnnitigiw ye k'o kɛ mobilitigiw ye k'o kɛ bolimafɛntigi fɛn b'olu ka hukumu kɔnɔna na n'olu bɛ maaw ta u na ɲɛfɔli kɛ olu ye sa yaasa u ka se ka faamuya dugutigilakaw fana ye layidu ta min ye polisiw ye fala ye olu ko n'a fɔra ko ka sariya boli ko halisa k'u b'a boli ko n'u bɔra sali kɔnɔ o don dɛ i donna sira min fɛ i tɛ segin o fɛ o la an bɛ Sinɛ fo ale ye gendarmew ka ɲɛmaa ye préfet n'o ye Jawara ye k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ani polisi directeur régional yi colonel Nama Keyita ale fana bɛ baara kɛ Kulukoro gouvernorat la k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn baara in ale hakilina ɲumanw a bɔra olu la Kulukoro mara kelen kɔnɔna fala ye sapeur pompier bolofara min bɛ yen u ye minɛn kura sɔrɔ minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni min ye sapeur pompier ɲɛmaa ye sa n'o ye Mamadu Ɲamele ye ale nana minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen yira gouverneur la ka ɲɛfɔli kɛ a yira sa k'a fɔ ko min ye Kulukoro yɛrɛ marabolo kɔnɔna na bi i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Siraba kasara yɛrɛ dɔrɔn ko ye fala ye Jikan kasara fana bɛ yen min ye juraw ye maa caman bɛ yen i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ bɔ dugu ninnu kɔnɔna ka na n'u sera Kangaba yan fan fɛ u b'u kɛ Baka han ni u y'u kɛ Baka kuma la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw b'u kun minnu tɛ u yɛrɛ dɔ ye ni ji nana ɲami sapeur pompier fana minɛn ɲɛnama t'olu bolo o la sa gouvernement kɔni ye nin kɛ ka olu dɛmɛ o la sa a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye maa jolenw ye nɔnikɛla jolenw u y'olu ta n bɛ se ka maaw magɛn Kangabakaw ka yɔrɔ la sapeur pompier sigiyɔrɔ min bɛ yen u ye minɛn d'olu fana ma ka taa se min ye citerne min fana bɛ se ka ji litiri 1000 ta ani maa 8 k'o da o kan u bɛ se ka baara kɛ cogo min na u b'a fɔ min ma ko vedette ale fana n'o ye moteur kulu ye fala ye u y'o fana caman baden ta ka di ka pinasiw fana di yaasa nin waati in na min ye Bakana ye fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan Kulukoro n'a marabolo la cogo min na ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la Sikasokaw fɛ yen kalansen sigira sen kan Famaku ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu fɛ yaasa ka se ka ani Fondation Twindi olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa ka musolakaw k'olu kalan kibaruya jugu kibaruya minnu bɛ yen n'olu tɛ tiɲɛ u ye u bɛ se ka kisi o ma cogo min na conseil régional n'o ye sifinw tɔgɔla Sikasokaw fɛ yen maire ka dankan 5nan n'o ye Amusata Jara ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛrɛ kan ka taa fara APDP bolofara min bɛ Sikasokaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko min ye sifinnakaw ye u ka faamuyali kɛ nin ko in na kosɛbɛ sabula kibaruya caman bɛ yen olu de b'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ baara in yɛrɛ daminɛna ni ja ye ja min ni u yɛrɛ kan k'a lajɛ ka hakili jagabɔ k'a kan tiɲɛ don wa nkalon don ka sɔrɔ ka ɲininkaliw kɛ ka baabu sɔrɔ ka sɔrɔ k'a tɔ daminɛ nka ɲininiw fana fɛ fala ye u bɛɛ lajɛlen tɔn ɲɛmaaw ye n'u sigira u ka kiw na u ka taa baro sugu kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ kɔmasegi baara yaasa duguden minnu sen ma se ka ye kɛnɛ in kan olu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ko in na cogo min na sangaw olu ka sifinw ka denmisɛnnin diminen don fala ye ko taji bɛ ka don san nka an k'a mɛn a yɛrɛ da Mohamed Kone a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn ka maliyɛn bɛɛ fo maliyɛn min bɛ maliden ɲuman min bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'u bɛɛ lajɛlen fo ka sanga bɛɛ fo minnu sigilen no centre ani Karante la ale ni minnu sigilen no fan wɛrɛw fɛ ni kibaruya in k'a da aw tulo kan bi degun fɛn o fɛn bɛ anw kan bi san yan nɔ ni population coopérera i n'a fɔ ka carburant tali siɲɛ 2 k'a dabila ka taa bila sojuw kɔnɔ ani ka taa bɔ k'a feere carburant min b'anw fɛ yan nɔ bi san yan an kan ka se ka kalo 1 kalo 2 sɔrɔ k'a sɔrɔ magama k'a la sterling 7 le donna anw fɛ san yan nɔ bi mɛ an ye mun jate minɛ kunu minnu ye carburant ta o mɔgɔ kelenw de bɛ tila ka na tuguni an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn leaderw b'ara dinɛmɔgɔ b'ara denmisɛnw b'ara
wa fɛn wɛrɛ bɔla mɔgɔw de ka jugu ka tɛmɛ a denmisɛnna mɔgɔw kan wallahi o degun de b'an kan mɔgɔ dun tɛ se mɔgɔ la parce que mun na fo population fo n'i ko autorités ka jɔ fo population yɛrɛ ka jɔ fo anw k'a dɔn k'a fɔ nin min filɛ nin waleya min filɛ nin an bɛ k'a kɛ an yɛrɛ de la e b'a ta bi ka taa bɔ k'a feere minnu b'a feere gɛlɛyara n'a banna e bɛ tila ka taa san olu kelenw de fɛ tuguni e bɛ tila ka jɔ tuguni ko carburant tɛ yen nɔ degun fɛn o fɛn bɛ sangaw kan yan bi sangaw yɛrɛ ba ka degun tɛ fa ka degun tɛ sangaw ka degun don ne tɔgɔ ye Mohamed Kone président du conseil régional de la jeunesse des Sangs ni weleweleda min bɛ yen nɔ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna san diinɛ mɔgɔw ɲɛna san autorités ɲɛna bɛɛ ka jɔ wallahi essence bɛ ka tago fila fila kɛ san yan nɔ wa minnu b'a kɛ o de ka ca ni minnu t'a kɛ wa minnu bi kuma caya ni essence banna minnu b'a fɔ a donna tan a bɔra tan jeunesse tɛ yen autorité tɛ yen wa olu de y'a baarajugukɛlaw ye u tɛ taa essence ta ba kɔ u tɛ taa ta ba ɲɛ k'a ta station na dɔrɔn ka bɔ n'a ye ka taa a feere bouton 6000 5000 an bɛ min ɲini autorité fɛ u ka jɔ autorité ka jɔ u k'u ka représentant bila ka na station na minnu bɛ maaw lajɛ ka maaw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na et puis population yɛrɛ an bɛɛ ka contribuer mɔgɔ min b'a tago fila kɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn e bɛ dɔ dɔn o y'a tago fila kɛ n'a déclaré a t'i to a t'i na a t'i dumuni d'i ma a t'i kini d'i ma a t'i balo i b'a déclaré parce que olu le dugu kɔnɔ jadisiw ye olu ka jugu ka tɛmɛ kungo kɔnɔ jadisiw kan tuguni bɔn bɛ di minnu ma bɔn bɛ di dɔw ma k'u ka taa carburant ta bɔn bɛ d'u ma ni service tɔgɔ k'u ka taa ta u t'a utiliser dɛ u b'a feere de olu b'a feere de o bɔntigi dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ carburant ta ka tila ka taa feere tuguni ne voilà n y'o de fɔ dɔ bɛ ɲana dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la fo an ka ɲɛ fo bɛɛ ka ɲɛ fo bɛɛ ka changer sinon crise in tɛ ban an b'an si kɛ ta carburant bɛ don tant que tago fila fila ani feereli ma bɔ a la a tɛ ban minnu ye essence baarakɛla kɔrɔmaw ye olu yɛrɛ tɛ ka min sɔrɔ a la essence baarakɛla kuraw de bɛ k'a sɔrɔ parce que wari b'u kunna u bɛ taa essence ta ka bɔ n'a ye ka tila ka taa feere tuguni ou bien ka taa bila so kɔnɔ n'a mangɛra waati min ka tila ka bɔ n'a ye k'a feere buna adamadenw ma tuguni gɛlɛya yɛrɛ kama parce que se b'u ye ala ɲɛ bɛ bɛɛ la ala ɲɛ bɛ bɛɛ la an kɔni tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ kɔni an se ye kuma min ye an se ye sensibilisation min ye an b'o kɛ. n'an bɔra sangaw fɛ yen an bɛ taa katikaw fɛ yen minisiri min bɛ bolola baara ni baaradege ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye kati musojɛkulu olu fara ɲɔgɔn kan sa ka se ka kalansen sigi olu kunna min ye Umu Salisɛki ye a y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na musow kɔni mago bɛ kalan na yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ bolomayɛlɛma baaraw kɛ cogo min na minisiriso ale ka bolofara min bɛ yen n'o ye FAFPA ye o de ye kalansen sigi sen kan kati musolakaw yaasa cogo min na olu bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in bɛ tali kɛ musow ka dɛmɛni ale ni jamanakuntigi yɛrɛ ye laɲini min kɛ sa ko maliden si kana to kɔ o baaraw olu la timɛli baara hukumu kɔnɔna don ani fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan n'o bɛ se ka yiriwali na cogo min na ka se ka musow fana dɛmɛ u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye minisiri y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na musolakaw kɔni ye minisiri fo hakili min tora olu na nin ye katikaw fɛ ka se ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan k'u b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn o la fala ye buguninkaw fɛ yen kalansen min tun bɛ senna ka se ka ɲɛfɔli kɛ marabolo tigilamaw ye ale ni kafo tigilamaw ye o baara fana kun cɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa sanuko ale ni dugujukɔrɔ nafa tɔ bɛɛ lajɛlen min bɛ se ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na kita Buguni sanu ka buguninkaw nafa baara in ye tali kɛ o la tile 3 kuncɛli la sa Usmani wele y'a ɲini u fɛ u fana k'u cɛsiri k'u jija u ye sɔnniya min sɔrɔ nin ko in na a ka se ka dugudenw bɛɛ lajɛlen nafa wa min ye dugukoloko fana ye o hakɛ minnu fana ɲɛfɔriw ye u ka se k'o ɲɛfɔ dugudenw ye yaasa cogo min na min ye filiw bɛ bɔ baaraw la fɔnkɔɲɔgɔnkɔ olu bɛ se ka dɔgɔya sabula ni sanu yera maa min ka dugukolo ka fala ye mun kan ka fɔ a tigi ye olu bɛɛ lajɛlen kumaw tun bɛ sen na togodalamaw fana ka hakɛ joliya ko la u bɛ se ka yiriwali sɔrɔ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔraw ye wa min ye lithium fana ye o fana fɛɛrɛ mun sigira sen kan ani Buguni yɛrɛ ka hakɛ ye min ye k'a daminɛ Buguni yɛrɛ région na ka se marabolo ma a bɛ Kimina ka taa se quartier min ma fala ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra u ye yaasa u bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na Usmani wele kɔni y'a ɲini u fɛ sa min ye fulakɛ ye k'u cɛsiri k'u jija u fana ka se ka kɔmasegiw kɛ sabula o de nafa ka bon kosɛbɛ ka na kalansen lamɛn ka t'i sigi so ten
sini ngene ma sini ma do kana gonar ga da Congo aywa ko ube ka an kumaniya agogo kalay ma dabo kama de adabo kunye de ulu yere fana ka saka ke manyo mamul metalla segili ke yasa dugu do musaka akola lafiya to mina amete fafe am soro kana mi mamuda fe aleka keneka. City Tour tako flana no ye ga fere sigi senga an yɛrɛ ka yɔrɔba minnu bɛ ka taa ɲɛdaw kan an yɛrɛ k'a sɔrɔ min ye maa wɛrɛw mana fɔlɔ minisiri Mamu Dafe sango ale ni hakilina in sɔrɔ ka sigi sen kan ɲina min ye minisiriw ye olu kɔni caman nana ani olu yɛrɛ jɛra ka don mobili kɔnɔ sa ka munumunu salo kɛ Bamakɔ kɔnɔna na ka na kun fori Modibo Keyita ale tɔgɔla so la min ye baara in kun fɔlɔw bannen kɔfɛ sa u ka sɔrɔ ka taa min ye dunanjigi sow ale ni yɔrɔba minnu b'an ka jamana kɔnɔ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen lajɛ Memorial Modibo Keyita kɔnɔna fana minisiriw u nana fana ka na u ɲɛda kɛnɛ kan ye min ye yɔrɔ minnu b'o kɔnɔna ka se ka olu fana lajɛ Mamu Dafe ko sa ko nin ko in kɔni kɛ kun ye min ye tɔnɔ min bɛ nin ko la o ye tɔnɔ 2 ye an yɛrɛ de bɛ k'an yɛrɛ ka yɔrɔw lajɛ o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye musaka min bɛ sɔrɔ ani wulikajɔ min na k'a kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛna faamuyali kɛ a la Sidi Keyita ni ale bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kunna a ko fɛɛrɛw sigilen don fala ye i b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ ninnu ka ca yɔrɔ dɔw bɛ yen n'i bɛ fɛ ko fɔma tun bɛ yan a minisiri ka ca dɛ a tɛ 5 bɔ a bɛ 5 bɔ dɛ parce que ɲɛ bɛ fɔma la ɲɛ bɛ Nasiri la ani ale yɛrɛ ka taa fara anw ka minisiri ni saniya minisiri kan olu ye maa 5 ye fala ye k'a tɛna da minisiriw ma han min ye City Tour maaw ye olu bɛna n'u ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ ni maa bɛ fɛ ka kɛ 200 don han u b'i ta caw ka yala n'i bɛ fɛ ka taa Samori ka kɛlɛkɛdenw lajɛ k'o kɔrɔ dɔn u b'o f'i ye n'i bɛ fɛ ka taa musée kɔnɔna lajɛ u b'o f'i ye Kɛmɛ Burama ka yɔrɔ Woyowoyanko la n'i bɛ fɛ ka taa yen lajɛ ani Kuluwo min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko place de cinquantenaire Kuluwo ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔw ye yɔrɔ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na min ye maison de femme fana ye muso kunda yɔrɔ caman de bɛ a la maaw bɛ se ka taa yɔrɔ minnu lajɛ yaasa ka se ka tɔnɔ sɔrɔ nka fu tɛ dɛ taji de bɛ kɛ mobili kɔnɔna na fala ye u ye 200 di nka n'i kɔni taara i ka jisuma n'i ka lemuruba kɔni olu b'o d'i ma nka 200 i b'o sara dɔ fana bɛ yen o ye ka tile kuuru kara bɛɛ kɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ o fana sɔngɔ est-ce que o tɛ 400 ye voilà o fana sɔngɔ b'a d'a ma a bɛɛ lajɛlen sigilen don an yɛrɛ ka se k'an ka yɔrɔ lajɛ kuma tɛ nin kɔnse wagati in na sango ta bolofara la fala u taara min ye Sikasokaw fɛ ɲinan ta k'u bɛna n'a lajɛ ka taa Kayiba Jabate Foire de Médine ninnu ka t'olu fana lajɛ maaw fana k'u ɲɛda olu kan yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na lafiya ale ni basigi kɔnɔna na minisiri Mamu Dafe ni ale ka fɛɛrɛ ye farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye coupe du monde ye ale kɔni kun cɛra pewu baara in an bɛ se k'a fɔ sa a fɛɛrɛ kun sigilen don sen kan yanni an ka taa coupe du monde na fala ye an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la fɔlɔ. Kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Burkina Faso kaw fɛ olu ni Faransiw kɔ don ɲɔgɔn na jamanaw cɛ sira in na bɛ ko taa na sira fɛ o la sa min ye Faransi kɔni ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka maa kelen ale tɔgɔ la k'o tɛ Burkina Faso dugukolo kan tuguni jamanaw cɛ sira in na bɔ taama taa na sira fɛ k'olu ka maa bɛɛ lajɛlen ka minɛnw cɛ min ye Afrique du Sud ka futinɛmu wulilen don fala ye ka ɲɛsin fusamantiya ma Afrique du Sud kɔnɔna na Kongokaw n'o ye RD Congo maaw ye sa k'olu ka maa 121 k'u y'olu gɛn ka na olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ bɛn fiyewu nin tɛ ko ye cogoya si la min ka ɲi farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karamama y'a ko la dɔw joginnen don dɔw ka minɛn bɛɛ lajɛlen bɔr'u bolo wa dɔw fana tun ye kɛra jɔyɔrɔbatigiw ye baara ɲɛnamaw tun b'u bolo k'u y'u bɛɛ lajɛlen ta ka n'u yɛrɛ olu kan k'o tɛ ko ye min ka ɲi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO ka jɛrɛ 69 o tun bɛ ka kɛ min ye Sierra Leone kaw fɛ yen fala ye a kun cɛra Basiru Jomayi Jakari Faye ale de kɛra CEDEAO maa ɲɛmaa ye nin waati in na commission fana ɲɛmaaya o fana dira u ka Birame ma
ale kan ka baara kɛ Basiru y'a yira sa k'a fɔ ko a ka baara bɛna tali kɛ min na kosɛbɛ ka jamanaw gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛɛ ni kelenya k'o sinsin min ye yɛrɛma hɔrɔnya ye k'o sinsin CEDEAO ale kɔnɔna na Senegal kunnafonidilaw ko n'o y'a sɔrɔ minisiri ko sa ko u ka fédération ma ko sɛbɛ coupe du monde ko la fala ye ko y'a ko tɔ ɲaga olu bolo don o don k'u bɛ bɔ ni kuma kura ye joueurs ka dumunikɛbaliya joueurs ka maillot sɔrɔbaliya joueurs yɛrɛ dama u yɛrɛ sera k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka fɛn minnu kɛ u ye degun minnu sɔrɔ ani lajaba minnu yɛrɛ ser'u ma Amérique jamana na ko sisan kɔni ko ni fédération y'i da de kunnafonidilaw olu ta a ɲagalen no olu bolo a kibaruya jɔnjɔnw dili la sabula ko ni kunnafonidilaw u caman ni joueurs ninnu bɛ kuma kɛlɛ ale kurakuralen no nin waati na États-Unis ni Israël ni ɲɔgɔn cɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ détour d'Ormuz o de nɔfɛ Trump y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ye gosilibaw ta ka ɲɛsin Iran ma nin waati laban in na k'a ye tiɲɛni don u kun ko wa ko ni Ala sɔnna a ma min ye détour d'Ormuz ye k'ale n'o mara Irankaw ko a da ye fɔlɔ kɔnɔ bin tigɛ ko sabula olu sago b'u ka yɔrɔ la wa min ye taji faama bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ o bɛ olu bolo maa maa bɛ yen bi n'o ye wuli ka jɔ kɛ k'olu bɛna dansigi o ko la o yɛrɛ senfɛ sa u ye bateau dɔ gosi fala ye min ye Américain ka sɔrɔdasi fila o ni tora o ko senfɛ Tehran n'o ye Iran yɛrɛ faaba ye a ko sa ko ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ ka dan dɔrɔn min ye Américain yɛrɛ ma ko ye fala ye Jordan ni Kuwait olu fana bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya sɔrɔ Kurdistan Irakien ale ni Qatar olu kɔni ye waleya ninnu kɔn kosɛbɛ ko sabula min ye nin ko in ye a bɛ dan sigi olu ka yɛrɛma hɔrɔnya la Irisiw ni Ukraine ka kɛlɛ ko sɔrɔ ta kɔni kɛra drone ko da ye fa fila bɛɛ lajɛlen fɛ maa caman y'a yira sa ko fo kimɛli ka kɛ yaasa nin ko in ka se ka ɲɛdɔn cogo min na nka kunnafonidilaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Moscoukaw fɛ yen drone kɔni a camanba kɔni munumunu n'a ye surɔ a kɔlɔlɔ kɛra min ye sa waati nataw de bɛ se ka o dɔn an ka se ka o ɲɛfɔ maaw ye min ye nanzaralakaw fɛ yen funteni ko a bɛ ka jigin dɔɔni o fana k'o fana kɔlɔlɔntan tɛ fala ye min ye nanzara jamana caman ka bi u kun taara fɛɛrɛw tigɛ sa ka sumalanw ni fɛnw bila yɔrɔ dɔw la min ye funteni fanga bɛ ka jigin min kɛ fana o fana bɛ ka kɛ degun ye olu tigilamaaw ma wa k'a dɔw dɛsɛlen don ka fa han u y'u bila f'u dan na u y'a bɔ cogo cogo maaw bɛ mura bɛ ka maaw minɛ o la sa k'u bɛna fɛɛrɛw de tigɛ sa maa minnu ye baara ninnu kɛ yɔrɔ dugu ninnu caman kɔnɔna na ka se ka dɔ bɔ u la coupe du monde ale kɛnɛ kan sa an bɛ se k'a fɔ Espagne ale san 2000 ale ni 10 tɛmɛnen kɔfɛ Afrique du Sud kaw fɛ fala ye kunungo min ye Espagne jamana ye a y'a ka coupe du monde filanan ta 1-0 ka taa Argentine ale juguya la ndolanci in kɛra New Jersey New York ale ndolanci tɛnɛba kɔnɔna na sa k'a yira maaw la sa k'a fɔ ko min ye cɛlu in ye cɛlu yɛrɛ kɔni dasira kɔnɔrɔ kɔnɔna de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanga 106 na min ye Ferran Torres ye ale de kɔni nana jɔlɔkɔ bɔ sa Argentine kan na pewu sabula ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ndolata in kun ye Espagne bɛɛ lajɛlen contre Argentine gardien ko gardien in de y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ ko n'o tɛ ko in a kun tɛ se nin ma min ye ndolata in ye sa a yɛrɛ ko nana gɛlɛya yɔrɔ min na sa Enzo Fernandez ale kɛlen ka uruji ta sanga 90 tɛmɛnen ni miniti 3 ye o de kɔni ye Albi Celeste ka ko gɛlɛya a bolo sabula olu kɛra 10 ye ninnu kɛra 11 ye sa balontan tɔ bɛɛ lajɛlen kɛra o kɔnɔna na min ye Espagne ye ale kɔni ye Argentine ta ngɔnɔ ma fala ye Argentine ka ndula kelen ma ɲɛsin u ka cɛlu kɔlɔsiba ma n'i ye coupe du monde yɛrɛ ta k'a lajɛ sa kuru kara jamana 3 nin y'a siɲɛ fɔlɔ jamana 3 de ka coupe du monde organiser fala ye o la sa Mexique Canada ale ni États-Unis farikolo ɲɛnajɛ in sa 316 de sera ka don a la min ye farikolo balontan in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen mɛna balontan 104 de ma nin ye kobaw kɛra nin ko in sen kan sabula sen ta kun ye jamana 48 de ye carton jaune min dira fala ye 259 carton rouge o kɛra 14 ye o yɛrɛ ka ca ni san 2018 ni san 2022 carton rouge bɛɛ lajɛlen ye jamana minnu bɛ yen sa n'olu ye celu dasi ka tɛmɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan o ye Faransi ni Angleterre ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye celu dasi ko 20 kɛ olu de kɔni ka ca ni bɛɛ lajɛlen ye min ye FIFA ye sa ale ka jɔyɔrɔ ko ta na sira fɛ sa a yirala ka fɔ sa min ye maa min kɔni kɛra celu kɔlɔsilaba ɲɛnɛmaba ye sa ni u ye balontan min yɛrɛ fɔlɔ min ka balontan ɲɛna ni bɛɛ ta ye n'o ye meilleur joueur ye o kɛra Espagne ale ka Rodri ye Rodri maa min do ka jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ o ballon d'or dira ale ma o kɔfɛ sa soulier d'or maa min ka celu dasita cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye celu 10 ndolantan 8 na o kɛra Faransikɛw ka Kylian Mbappé ye Gandor gardien min bɛ n'ale ka celu kɔlɔsili ɲɛna ni bɛɛ lajɛlen ta ye
une Simon o fana Espagne funangani mi be no ka balontan fana nyina ni funangani bela jele tay o po Courbarsier ale fana Espagne kay sibe samuga ani kelena o dira alema sabula ira ka fo santanu konondo défenseur de santanu konondo ale fa chelu ale ko nga balontan nyina ni demseni bela jele tay o dura jonjon dira alema o la sa fala ko mi coupe du monde keneka ko chama mbade falena mami nga biga chani bela jele tay bi coupe du monde na bi muga ani flabe abulo o France ka Kylian Mbappé allemand nga close o document ani woro la o koni bina peu mi Mbappé yere mami ndale no ale ka bi o Lionel Messi mugani kelema ale bulo nga mabado nga ko Lionel Messi na to coupe du monde wora la koni alna na ko na bido amano wona coupe du monde ay la fa ka fa sa ko Lionel Messi ni Cristiano Ronaldo ulu koni gara mawye sa mamunu shi kasa bwana shi sanga chara ko sewe coupe du monde ale keneka wala sa o bela jele ningu coupe du monde worona ne ka tugu nyongo o man no ko sewe o ka soro mais mi Cristiano Ronaldo yi ale kara maye mami ngoni sraka chelu dasi ka sito sambinani ani kelena o fana ye koye komino bi se ka fo fala ndula tilawla mamunu nga toyen chelu dasi ka tebe bega o Real Madrid to ndula tilaw ye ha ye chelu dasi ko tan kononto ne ke coupe du monde keneka o ira la saka ko mi tomi ngoni nga mausra ka oke o ye ale de fana ye entraîneur mo ngwa corona entraîneur be na sibe sam biworo ani duru ni kalo muga ani sabala o ye Espagne entraîneur ye togorwa kunye nyama joy wale fana coupe du monde ta ha Espagne togorwa ale coupe du monde ta krengrena ala ajoro bona koswe sabula uya ira saka foka ka ko sinsinu no demsanu ne kan koswe wale ka faru ko yana jere fana no ndula ci ale ka fembra jene sinsinu no minga oye kandula maraka meni aye iyere bolo ka soro mama minila fala joueur kemefla ani binani joueur bakele ani binani segi ore yira faru ko yana jere kenega ayra saka ko mi ndula ci law ko ne sa ubora je fambe fe do ye nimisi wasa soro do man nimisi wasa soro do yo ko ba kay na fo Cap Vert na nyanaw Curaçao lu kunu sona sien foloy Mexique ko ale fana kanga fo sabula kanga hotelu tun kay ko sebe we maw bisbila nu ga lada nu ga tip ko ke to ye minye Canada ye ale fana ye i jonioro fin ko sebe nga minye ndula tan chama maka ale fe na fo Mexique ni États-Unis o la sa far ko ne je kunjella sa ko be ko sigeno ka min gono sa o Trump yo fala ko wa ka fana na kene kane ko ay laydu min ta FIFA mawye aya time andana kene ka wandula tan fana kara ina foka taba ko ye atosa dula tan yere fana ko wa ka ra ko ni so jalo no fana ha alno asra ka kibu ko ngunte fena sa akoni ni so jalo ko me kene ka mi ko du moni sa e ko sa nan werete nga FIFA mawbe ka hagle jawaga ko so ka kibu bioro ni nani o mayne bioro ni nani fala ben nege bo nu ya ko dra ben nege bo far ko ina jaga siga le kunche anga ndula tila no echelu koloshiba sa Germain Berti ni ale kunye anga funangani echelu koloshila do ala ale ka kalfam na la seuka ofe ndula tila yi ayira la saka fo ni kalo entre tan wolovla ala ka kalfam na la ni Germain yi apme buguninga ka ton ko nana no oye yes buguni ulira de kiwara di bololo fe sibe sambi saba ani flala Germain ay far ko ina je no echelu koloshiba bara ayoke fo wati ja to munu be na uluga sa kara as policier 11 créateur oreya assez lagine ka ofei Bamako Real ani ES buguni ayenu nunge dem seni ala sa coupe du monde asra ka to kana ka sis munu shibe sa mugana samba flan tan sabatu mo janjola ay joro fana soro eglu fe sa eglu ka far ko ina jam gara coupe d'Afrique min tana samba fla ani tan duru no kera Guinée équatoriale ka ofei ko ayiro kana ka meddu ko sa Germain kala ka da rosma sabla ka jana jaw bela jelengara segu chrétien kaw ulufe no per la kaw yi ni me dansigi so badana ki wara mudra fala keta ana jara an nere fe akambe wati were nibe wariji na wayala nibe warida na wayala sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo wodela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisirobe amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi
aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonus la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonus buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye money bɔ yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama money ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama money i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye